ne yɛrɛ bɛ wari bɔ ka jeliba d'a kan ka taa woro bɔ misiw fɛ. I kɛ pewu mira ye ko min kɛ a t'a dɔn a ye ko de daminɛ a tɛ se ka mun laban i kɛ pewu n bɛ bamakɔ dɔgɔya mira bolo parce que n bɛna bilen k'a d'a tigɛ nin bɛ nimisa. ayi lasi ne fɛnɛ mira man'o kɛ cogo cogo lasi ne bɛ jigin e la dɛ e bɛ ne yɔrɔ dɔn mira k'o kɛ e ma wuli ka sinema lasi ka o ɲɛfɔ ne ɲɛna lasi. ne yɛrɛ ka ko kɛ ca nin wagati in yɛrɛ de. Musa ali ka n'o kuma fɔ yɛrɛ ayi o kuma yɛrɛ bila yɛrɛ k'a fɔ k'i bɛ ko daminɛ ka tila fɔ k'i b'o dabila ayi o kuma yɛrɛ bila. ne kun na ne tɛ ɲɛ sɔrɔ kulusi jala kelen ka sin kelen min ko ne ko ni wari b'o bolo ko ne t'o sɔrɔ ala kama i ka kasi dabila kana dusu la bɔ. n sina ka teli kojugu Musa n sina ka teli sabula n diminen don n diminen don dɛ Musa n'an k'i ɲininka ne ko Musa e ne fa kelen ba kelen wa Musa ne de m'e don ekɔli la Musa k'i balo fo kana se i sigi duguba kɔnɔ sigi ma Musa ne ko mun na wari ko ne na wari ko fɔ e ɲɛna fo kana se bi ma Musa a ma ɲɛnabɔ Musa i bolomala ni mun ma a Musa min ɲininka k'i bolomala ni mun ma ne ka wari ko fɛn na a bɛ siɲɛ joli bɔ e ne ye fɛn kelen ye Musa e kɛlɛ la minnu wari ko la wari ko tɛ ka ɲɛnabɔ Musa n'a bɛ ɲɛnabɔ bi n bɛ to so kɔnɔ yan n'a tɛ ɲɛnabɔ n bɛ yan bila yɔrɔ min ka di n bɛ taa ye Musa walahi n'i ma se kama Musa n'i ma wɔrɔ ye i ka fɔ ma k'u tu n'a yɛrɛ don Musa a ka ɲi n'a bɛ ɲɛnabɔ a tɛ ɲɛnabɔ ne taara n kɔrɔ i kana kɛ non mila ayi kana fɔ ma ko n kɔrɔ i kana fɔ ma ko n kɔrɔ ayi mais Musa i ma fɛn ɲɛ dɔn i deli mun kama parce que i na muso kɔrɔ la Musa ne di n kɔrɔ i ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ tiɲɛ ne yɛrɛ fa ye sigo in danna n kɔrɔ ne b'a dɔn gɛlɛya bɛ ko o ko kɔnɔ n ma se ka fɛn fɔ maa si mais n b'a dɔn degun b'a la e k'i bolo da i muso i y'a mɛn Musa n kɔrɔ n b'i deli wari buruburunin Musa t'e ka sɔgɔmada fɛ baara bɔ Musa e bɛ tɛ se k'o ta k'o di ne ma n kɔrɔ i ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ tiɲɛ Musa e bɛ tɛ se k'o ta k'o di ne ma n kɔrɔ kana ɲɛji bɔ n b'i deli ala kosɔn n b'i deli ala kosɔn i y'a mɛn i ye fɛn fɛn fɔ i ye tiɲɛ de fɔ n kɔrɔ n b'i deli i y'a mɛn n b'i deli ala kosɔn n ɲɔngirila i ye n b'i deli i kana kɛ kali n'i taara n b'a kɛ cogo di n b'i deli i y'a mɛn wuli n kɔrɔ ne ye fili dɔw ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ fo ka taa dugukolo meleke a fili ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ n sɔrɔ bilen n ye fɛn caman dɔn n ye fɛn caman ye n kɔrɔ n b'i deli ala ni kira kosɔn i kana taa n'i taara dɔrɔn a bɛ gɛlɛya dɔrɔn ne ɲɛ jɔyɔrɔ ni n jigi Musa e y'o dɔn bi n kɔrɔ n y'o dɔn n ye fɛn caman e y'o dɔn bi n ye fɛn caman dɔn kɔrɔ k'i jigi ne di ne jigi ye e ye ne ka fɛn bɛɛ e ye ne ɲɛ jɔyɔrɔ ye e ye baasi foyi tɛ wariko la ne y'o nafolo nin bɛɛ ye de ka ɲi kɔrɔ Musa ko caman kalama Musa sinji tɛ farali fɛ dɛ Musa n kɔrɔ n y'a fɔ Musa n'an ma bɔ muso kɔ a ka tugu ɲɔgɔn kan a ka balima la a ka ɲɔgɔn minɛ Musa tɛlɛkunfɛ dunan nalen bɛ lu ci koyi n y'a mɛn Musa wari bɛrɛ tɛ nin wari ni fitinin Musa i tun tɛ se t'o ka nin di ne ma dawara foyi tɛ ne bolo n kɔrɔ k'i deli Musa ni ko kɛ ala ni kira kosɔn tigɛ k'a bannen wa Musa wallahi i kana bɔ n'i bɔra dɔrɔn a bɛ gɛlɛya n bolo i y'a mɛn Musa inshallah wallahi n diyale ayiwa sinji kama n diyale n fana kuma min fɔ an ɲɛna ɲini ka to a ka sa Musa o kama n diyale o diyara n ye n kɔrɔ mais i k'a ɲɛnabɔ dɛ ni ala sɔnna ma a bɛ ɲɛnabɔ i y'a mɛn bon n bɛna n natɔ fɔlɔ inshallah ja ne tun bɛ fili ba la koyi n kɔrɔ ye fɛn fɛn fɔ wallahi nin bɛɛ ye tiɲɛ diɲɛlatigɛ tɛ dɔn ka ban ne ye fɛn caman ye n ye fɛn caman fɔ mais diɲɛ kɔnɔ ko o ko n'a b'i sɔrɔ a b'i sɔrɔ mais n kɔrɔ ye fɛn fɛn fɔ balimaya kɔnɔ sinji tigɛ man ɲi mɔgɔninfin kana ba i sinji la ko fɛn t'a bolo mais désormais n yɛrɛ bɛ tila tun ka ni mɔgɔmuso wele n bɛ yafa ɲini a fɛ wa o t'a bannen n kɔrɔ yɛrɛ fana a bɛna don so in kɔnɔ yan ni ala sɔnna a ma o baara ɲuman fɔ ne k'o de kɛ parce que sinji ma nkalon tigɛ
Itu ngala ni mo msuba. Ni mo mso. Ni mo atre. Ha. Aga tole. Awo mina. Musa. Ah, ok. Ça va? Ça va, je m'en vais. Il m'a ouvert faire le là. Ah, on m'a ouvert. Musa, au Kadia. Akadi. Ah, au Basta. Ni mo. Même mi fina jena te ko. Non. Ne ti do war fuite ne mo. Ka ya fani ife. Fen chaman be. No be fam nga jena te ko sisa. Ya fam. Gela ni toro ni fem digi munu ko bawka. Abe ya fama ala ni kira ko so. Jane a dɔn bi de n kɔrɔ ka kuma la ko ne tun bɛ fili la. Musa, yafatigi ala ye. N b'a ɲini aw fɛ a bɛ yafa n ma. Walayi i ma foyi kɛ ne la. O tɛmɛnen wɔɔrɔ kɔfɛ i ni n kɔrɔ bɛna don so in de kɔnɔ. Ayi Musa anw bɛ yɔrɔ min anw ka ɲi. Ayi ne yɛrɛ de y'o décision ta. Ayi. Sabula balimaya ma nkalon tigɛ. N kɔrɔ ye fɛn fɛn fɔ ne ɲɛna a bɛɛ walahi a bɛɛ ye tiɲɛ wa diɲɛ don o don ne bɛ n da ko n bɛ sunɔgɔ ne tɛ se ka sunɔgɔ. K'a sababu kɛ n fakɛ bɛ na ka na haju min d'an kan n yɛrɛ de b'o dɔn. Balimaya kɔnɔ n b'a ɲini aw fɛ a bɛ yafa n ma ala ni kira kosɔn fili min ye n sɔrɔ a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ n sɔrɔ. Musa yafatigi ala ye. Ni ala sɔnna. Yarabi halisa ala ka fili jugu ta ka bɔ an kan. N dara. N yɛrɛ b'a ɲini fɛ Musa i ka yafa n ma. Ayi ka tɔɔrɔ foyi ma se ma walayi i wele kun y'o de ye y'a mɛn. Diyara n ye kojugu. Ni ala sɔnna a ma. I ni ce ni baraji. A bara. N bɛna so kɔnɔ. Inshallah. Intirmuso o tolaw ni ye tole cɛ in fɛ ni ye kelen maramu ni ye kelen ya muso ya ne bɛ se ka mun fɔ nin ko la intirmuso a i mɛn n'i ka ko ko la ani tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ o de kɛra ne ta in ye intirmuso n'an tun b'a dɔn nin bɛ fura di ne ma don min na ko ne k'an ko dɔ la k'an wusu dɔ la ni n'a dɔn a bɛ laban nin na ne tɛ ne ko mira ne ka cɛ ka ko in tɔ bɛ ka kɛ cogo di parce que ne yɛrɛ bɛ ɲɛ bɛ mira la mira nimisalenba de don wallahi parce que mira kun y'i ban lasi la k'i jigira Musa ka ko min kan gafu ye ko labɛn gafu voyagera k'a sɔrɔ mira yɛrɛ t'a kalama wallahi gafu voyagera sɔrɔ mira t'a kalama et puis kunun a ye ne wele k'ale y'a essayer ko ka bɛ kuma Musa fɛ ko Musa ye foutaise k'ale la ko ka dilemme o la k'i ti miiri kuma sugu si ma ko Musa ma min fɔ ale ɲɛna k'ale yɛrɛ t'a dɔn a bɛna kɛ cogo don a kɔ intirmuso a dun kɛra ko ye kɔni intirmuso ne ta ma nafa foyi de ɲɛ ne kɛra b'a fɔ depuis ala ye ne da ne ma furakɛ n cɛ kɔnɔ kana nin fɔ ne ɲɛna wallahi ne yɛrɛ ko ni dabali banna ne bɛ min fɔ i ma dɔn ko in daminɛ tun bɛ ka resi an ka ko bɛ to ala ma an tɛ taa so kɔnɔ est ce que ne bɛna se ka don aw ka so n'an ka taa sa mun de bɛ di yen k'i nɔ ka cɛ in ka ko fɔ cogo min na n'an ka taa sa sa ma sɔrɔ a bɔra n'an ka taa ko lasi fɛnɛ dun ale ye min fɔ lasi ma ale yɛrɛ maloyalen don ne yɛrɛ dun b'a dɔn mira ye min kɛ lasi la ne yɛrɛ bɔra ka kuma lasi fɛ o dun na ni e yɛrɛ dɔrɔn tɛ lasi tɛna mɔgɔ si ka kuma lamɛn donc e dɔrɔn de y'an ka den yɛrɛ espoir ne dun bɛ ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ fɛn k'e deli i ka fara n kan i ka kuma lasi fɛ lasi bɛ se ka segin a kan cogo min na walasa mira yɛrɛ malo kana bɔ ko in na sinon mira yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan a yɛrɛ t'a dɔn a b'a dɔn ka taa kɔfɛ a t'a dɔn a bɛna dɔn ka taa ɲɛfɛ parce que a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan a fan fila bɛɛ jeninen b'a bolo. Donc Musa kɔrɔmuso yala yɛlɛ iri sanfɛ k'a ko sɛnɛ Musa kɔrɔmuso ya gafu yala yɛlɛ iri sanfɛ k'a ju tigɛ ne parce que gafu ye ko in ju tigɛ ka taa gafu voyager la gafu m'a fɔ mira ɲɛna a bɛna taa gafu m'a fɔ mira ɲɛna nin bɛ tan nin bɛ tan ani mira ye ko daminɛ ko sira camancɛ ma gafu voyager la mira tɛ fosi kalama. Voilà e ka mi Bɛna ci ka kɛnɛma ka na. chérie ko kɛ e ni fana sa ali fosi an mun fara ci la Aw da ci. e bɛna min fɛ i tɛna n jaabi Pardon, n bɛna min fɔ comme précédent désormais ko tɛ k'i na. o fɛnɛ mun kuma ye tuguni O kuma n ko ne terimuso de don awɔ n m'a dɔn n ko désormais n tɛ fɛ k'a ye n ka du kɔnɔ wa n bɛna min f'i ye sa a manamana fɛ teriya ninnu ni fɛn ninnu ni ko kuntankɛ ninnu n tɛ mais manamana mɔgɔ tɛ o n tɛ jɛ n'a ye bilen i y'a faamu ni n ma se tɛ jɛ n'a ye pɛrɛn-pɛrɛn bilen. na mira yɛrɛ ko k'ale bɔra kun na ale bɔra a ye ne wele k'ale bɔra ka taa kuma Musa fɛ Musa ye kuma i ti miiri kuma sugu si ma min fɔ ale ɲɛna quoi
a fa kɔfɛla jenna ɲɛfɛla jenna mira yɛrɛ tara a bɛna kɛ cogo min na ne kɔni bi deli kɔni ka kuma lasi fɛ lasi bɛ se ka sigi a kɔ cogo min na a bɛ diya n ye ne walayi parce que mira yɛrɛ tara a bɛna kɛ cogo cogo walayi. Ok, problème t'a la. N bɛna kuma n ka cɛ fɛ parce que an yɛrɛ tun ye kuma in kun tigɛ parce que an tun tɛ fɛ a ko ka kɛ tan sa mais komi i ka muso bɛ cogo min na a bɛ komi solution t'a bolo. Solution kɔni t'a bolo dɛ parce que a jigi a ka espoir ye e ni ne fila de donc n'an dun fɛnɛ y'a kɛ cogo dɔ la an bɛna bɔ a jigi kɔrɔ n b'i deli yɛrɛ de ka kuma lasi fɛ lasi ka se ka segin a kɔ parce que l'autre jour ne kumara lasi fɛ lasi ko k'a b'a réfléchir ko n'a kɛra cogo min na k'a bɛ kun ne fɛ an dun b'a. Ne bɛ taa n ka so. N terimuso su y'i diya tile y'i diya na. N'ale de ta ye du ou bien ne de ta ye du ye i b'o fɔ n ɲɛna. I bɛ tile sigi k'o de fɔ n ye. Mɔgɔ bɛ don so kɔnɔ ye tulu kɛ o. N bɛna min f'i ye kɛnɛ ma. Mɔgɔ ye ani mɔgɔ dɔn o tɛ kelen ye. Kɛnɛ ma. N terimuso k'an bɛn kɔfɛ n'i sɔrɔ i fɛ yen y'a mɛn. Wa n bɛ min f'i ɲɛna Asan n bɛ min f'i ɲɛna n kɔrɔ filɛ nin ye i bɛ segin ka taa yafa ɲini a fɛ mana ko minnu tun bɛ kɛ du kɔnɔ o banna de koyi i tulo bɛ ka na a banna pewu i bɛ segin ka taa yafa ɲini a fɛ n'i ma taa yafa ɲini a fɛ i b'i ɲɛna ta o. N tɛ yafa ɲini mɔgɔ si fɛ. Ayiwa n'i tɛ yafa ɲini mɔgɔ fɛ i b'i ɲɛna ta ne n'i cɛ furu la mɔgɔ ta cɛ ne lajɛ. Ne yɛrɛ bɛ don ne b'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na sisan mɔgɔ kelen bɛ se ka lasi la hakili la na o ye e de ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ fara i kan k'i deli i ka lasi deli a ɲɛ a bɛ se ka segin a kɔ cogo min na fo ka mira yɛrɛ sa ni a ye ne leçon de dila mira yɛrɛ ma fo ka mira sa mira tɛna ale bɛ kɛ leçon de ka mɔgɔ tɔw ladi nin ko kɔnɔ parce que n ye min fɔ a yɛrɛ ma kunun téléphone na o b'a ni ala cɛla la mira tɛna ɲinɛ o ladilikan kɔ fo ka mira sa mira tɛna don ɲɔgɔn na. Problème t'a la n yɛrɛ bɛna taa fɛ ni sera fɛ an b'a kuma ninnu kɛ. Ni sera ka lasi deli a ɲɛ a bɛ diya n ye dɛ walayi o bɛ diya n ye.